Anga folini wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali ko ka ni kumemba soro au munu sigile do ko nyamada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV CHERIFLA bamananga kuna foni na wala libina ko ye munu na Mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma selenye sanwo sani nyina meke asantanye Octobre kalo kileta ani duru tige koli ka je safnela o tokola do kregrene ndo e mumbe nyina maya jien jamana kono nyina ta sigira da kuminka o de tigere sanuali o gasira ke sababu ye ka bado anga kenya kola anga jamana konna na gaba koro droit commune de garsigara abaro nundo nila anga jamana ministry fe munga baro benyeshi kenya ko kunya nyana bolima samaira sanugo naga jatala siru nyare fatmata ya kane alebna wala likanye La dala kola ina fo san o san Mali jamana ɲɛmɔgɔ bi don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o ɲɛsin tɛgɛ fila koli ma safinɛ na ni u ko ma ko lavage des mains au savon ni ye fɛɛrɛ ye min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛnɛya sabatiliko ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya na banaw kunbɛli la jango denmisɛnninw a jɔyɔrɔ ka bon olu ka kɛnɛya ko la kosɛbɛ Ngabakɔrɔ dura sigida ɲɛmɔgɔ ni o ye maire ye a y'a ka nisɔndiyaw ni a ka bonyamasegin yira ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a sabu kɛ ale ka sigida sugantili min kɛra ka na nin don in la ɲɛnamayali baaraw kɛ Sojara biye tege ko safinela togola don de jamana kono diɲɛ yɛrɛ kono ala ye ne ka commune de gardiga la a ka kɛ ne ka commune na Ngabakɔrɔ droit président de la république ka yamaruya kɔfɛ ministre de la santé ka yamaruya kɔfɛ donc ne ka commune a commune kono den bɛ nisɔndiyara nin na an b'an profiter de k'a fɔ école maître ye dispositif bɛna di denmisɛnninw de ma k'u ka ko safinela ye u ka matarafa donc k'a ɲini l'école maître fɛ u ka denmisɛnninw kalan u ka matarafa denmisɛnninw bɛna taa ni dispositif ninnu fana ye u ka du kɔnɔ k'a fɔ dutigiw ye vraiment u ka tɛgɛ ko safinɛla u ka matarafa ni denmisɛnninw ye ni bɛɛ y'a matarafa dɔgɔtɔrɔw bɔra k'a ɲɛfɔ an ye sisan ni ala sɔnna fɛn o fɛn n'o ye bana caman ye a bɛ kɛ sababu ye k'an kisi bana caman ma wa n'an kisila bana ma vraiment yiriwa bɛ sabati kɛnyɛrɛ cakɛla minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔ yan n'u ka caw ɲɛsinnen don nin waleya in kɔkɔrɔma donni ma kɛnɛya ko ta fanfɛla na UNICEF ka se USAID Mali ma ani diɲɛ selekena ni tɔnba min ni o ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatiliko ma ni o ye OMS Organisation mondiale de la santé olu bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko u jɔlen don jɔyɔrɔ la hali bi kɛnɛya ka se ka sabati Mali kɔnɔ ministre min ni o ka caw ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma a fɛnɛ y'a ka bonyamasegu kɛ ka ɲɛsin Ngabakɔrɔ duraka bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ u ka wulikajɔw ye nin baara in labɛnni ko ɲuman sira kan ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o ɲɛsinnen don tɛgɛ koli ma safinɛ la ni o tako 11 kɛnɛ ye nin ye ala barika la Ngabakɔrɔ durakaw u y'an kunbɛn u ye bonya ni karama kɛ jamana kuntigi tɔgɔ la président Ibrahim Boubacar Keita an b'aw fo an bɛ dugutigiw fo nin ye koba de ye mɔgɔ mɔgɔ i ko kɛnɛya i ko jɛlenya jɛlenya fɔlɔ o ye k'i farisogo ko fu ni safinɛ la siɲɛ 2 tile kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i fari ko fu ni safinɛ la siɲɛ 2 tile kɔnɔ sɔgɔma n'i wulila ani n'i taara i tile i ka baaraw la n'i seginna ka na so i y'i ko fu ni safinɛ la a ka ca ala fɛ n'i ye bana kɛ 100 o 100 bana 80 fo 9 i b'o jɛ o t'i sɔrɔ n'i ye tɛgɛ ko fara o kan e ye o ye ni i taara ɲɛgɛn na i tɛgɛ bɛ ko safinɛ la yanni ka dumuni kɛ tɛgɛ bɛ ko safinɛ la ni dumuni banna tɛgɛ bɛ ko safinɛ la ni donna jamaw la tɛgɛ bɛ ko safinɛ la ni bolo donna baara fɛn fɛn na ni tilala i tɛgɛ bɛ ko safinɛ la a ka ca ala fɛ n'o farala fari koli ka safinɛ la a bana mana kɛ 100 o 100 fɛn fɛn 98 ɲɔgɔn 99 n'o ye bana yɛlɛmataw ye o bɛ ta i kan dɛ o bɛ ta i kan bana sugu bɛɛ b'o la kɔnɔboli banaw b'o la fɔnɔ banaw b'o la kolera tacogo y'o ye i n'a fɔ misali la ebola tacogo y'o ye i n'a fɔ misali la hali bana jugubaw i n'a fɔ banabaw ni a n'a ɲɔgɔn na caman wɛrɛw n bɛ banaba fɔ parce que n b'o dɔn a ɲɛ ma mɔgɔ mɔgɔ ni i terikɛ safinɛ ye bana caman bɛ yen sɔgɔsɔgɔ banaw murala banaw i n'a fɔ grippe o bɛɛ bɛ taa k'i da bi tɛgɛko minɛn 1300 ɲɔgɔn de dira ekɔlidenw ma bɛɛ bɛ taa n'i ta y'i ka so ka tila k'a di jama ɲɛmɔgɔw ma ekɔli directeurs ma k'a di yɔrɔ caman na sugu kɔnɔnaw na bisiri kɔnɔnaw la k'a ɲini bɛɛ fɛ Mali fan 14 bɛɛ la dɔgɔtɔrɔw bɛ fan o fan k'u ka ni minɛn ninnu jɛnsɛn jamana kɔnɔnaw la région bɛɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a lajɛ in sen fɛ fɛn min ye an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ye olu fana ye u jɔyɔrɔ fa wa ɲɔgɔlɔnbɔlaw fana tun bɛ ka mɔgɔw la faamuya tɛgɛ koli safinɛ la o nafa kan fɔ ka taa se lajɛlifɛnw dili ma kalansow ma o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Abdul Karim Sako ni a ka jatele Dramane Male olu fana ye munumunu salo dɔw kɛ dugu kɔnɔ ka se ka maaw hakilinata dɔ tigɛ yɛrɛ saniyali la ka laban ka se kɛnɛya tigilama dɔw ma mun ye a jira ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ
tigɛ yɛrɛ saniyali o de musaka ka nɔgɔ ka se ka bana caman be k'olu yɔrɔ ma jɛnya ka bɔ mɔgɔw la. An ka jɛ ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Tigɛko yɛrɛ nafa fɔlɔfɔlɔ o ye fɛn min ye a bɛ kɛnɛya de se mɔgɔ ma parce que mɔgɔninfin i bɛ dumuni kɛ ni tɛgɛ de anw fɛ yan nɔ bon tɛgɛ koli n'a ma min fara mɔgɔ ka kɛnɛya kan a tɛ foyi foyi de bɔ a la o ye ne ka dɔnta de k'a fɔ bon ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u jija u ka tɛgɛko matarafa tɛgɛko bɛ fɛn caman se mɔgɔ ma banamisɛn caman bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ tɛgɛko ta fan de fɛ parce que microbe bɛ don bolo la bon n'i ye dumuni kɛ k'a sɔrɔ tɛgɛ ma ko a ka ca Ala fɛ bana caman b'i sɔrɔ o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye ni jama cayara yɔrɔ o yɔrɔ la o bɛ na ni nɔgɔ de ye mais fɔlɔfɔlɔ an ka mɔgɔ ninnu fɛ mɔgɔ caman jama man ca mɔgɔw bɛ kelen ji nɔgɔ ko tɛ foyi foyi tɛ yen mais anw fɛ yan sisan e yɛrɛ ɲɛ b'a la fɔsɛ dingɛ bɛ fan bɛɛ fɛ yanni yɔrɔ ka dɔn fɔlɔ fɔsɛ bɛ jɔ bon ni fɔsɛ jɔra sisan ji nɔgɔ minnu ni fɛnw bɛ na bɛɛ bɛ ka caniveau so ninnu fɛn aragɔli bɛ bɔ ka bila caniveau ma bon n'o kɛra dɔrɔn jijugu de bɛ sigi a kɔnɔ bon sosow ni fɛnw bɛ na o la bon a ka ca Ala fɛ a nɔgɔ ko fa barika ka bon quoi. Tɛgɛko in kɔni na i b'i hakilata de fɔ a la sinon nafa b'a la a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na awɔ parce que fɛn min na mɔgɔninfin ka kɛnɛya nɔfɛ i bɛ dɔ de dɔ ka dan yɔrɔ dɔ la sinon kɔni fɛn caman b'o kɔfɛ min tɛ sanu yɛrɛ dɔrɔn ye quoi bɛɛ k'a faamu ni hakili bɛɛ k'i tɛgɛ ko ni safinɛ bɛɛ k'i sanuya ni sanuya nana kɛnɛya de b'o kɔfɛ n'e ma sanuya yɔrɔ kɔni kɛnɛya kɔni tɛ yen bɛɛ k'i tɛgɛ ko ni safinɛ i bɔra ɲɛgɛn na i k'i tɛgɛ sanuya i bɔra dugu kɔnɔ i k'i tɛgɛ sanuya anw yɛrɛ ka baara ye taxi boli i bɛ wari minɛ dɔw yɛrɛ bolo wari bɛ don yɔrɔ sugu bɛɛ o kɔni y'a diya ne yɛrɛ ye. Diɲɛ dɔgɔtɔrɔw y'a jateminɛ k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen an bɛ se k'a kɛ nɔgɔya yɛrɛ la gɛlɛya tɛ min na k'an kisi bana ma o de ye tɛgɛko dun ye ni an ka togoda la ni bɛɛ b'i tɛgɛ ko ka ɲɛ bana bɛ nagasi bana fanga bɛ dɔgɔya parce que tɛgɛ de b'a to an bɛ bana yɛlɛma ɲɔgɔn na tɛgɛ fɛ bana bɛ yɛlɛma ɲɔgɔn na banakisɛ ninnu u bɛ nɔgɔ de kɔnɔ o nɔgɔ bɛ anw tɛgɛ la tɛgɛ de b'a to i bɛ se ka i tɔɲɔgɔn sɔrɔ o de la OMS ni a ka jɛɲɔgɔnw ani ministère de la santé ani ministère de la santé baarakɛlaw bɛɛ an bɛ se ka nin promotion de kɛ tuma bɛɛ an b'a fɔ mɔgɔw ye u ka tɛgɛ ko ji saniya ji sama ni ani safunɛ i y'a fɔ cogo min n'an y'o kɛ dɔrɔn an ye bana nagasi sira de tagama i y'a faamuya o ye koba de ye pourtant tɛgɛ ko sisan n'i bɔra dugu kɔnɔ n'i taara dugu kɔnɔ ka segin ka na i ka so i kan ka i tɛgɛ ko n'i bɔra ɲɛgɛn na i kan ka tɛgɛ ko n'i kan ka dumuni kɛ i kan ka tɛgɛ ko bɛɛ kan ka tɛgɛ ko so kɔnɔ denmisɛnnin tɛ mɔgɔkɔrɔba tɛ bɛɛ donc ni bɛɛ y'o kɛ dɔrɔn bana fanga bɛ dɔgɔya bana caman b'a minɛ a b'a minɛ ni tɛgɛ sababu la a b'a minɛ tɛgɛ ko in man gɛlɛn koyi tɛgɛ ko in man gɛlɛn tɛgɛ ko ni safunɛ ani ji la ji sanuya a ka man gɛlɛn an yɛrɛ bɛ bana dɔ ɲini sisan an t'a ye parce que tɛgɛko sababu ani furakɛli tɔw sababu o bana tun ka ca kɔrɔlen tɛgɛko bale de b'a to a bɛ mɔgɔ minɛ ni mɔgɔ min tun t'a kɛ o bɛ se ka daminɛ bi ni mɔgɔ min tun b'a kɛ hali bi u ka dɔ fara a kan. Société Générale de Business Agricole SOGEBA ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 13 sikɔrɔkaw fɛ ka bɔ Sinankɔrɔba commune kɔnɔ u y'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma walasa baara ni baara minnu bɛ ka kɛ u fɛ u ka se ka taa u ɲɛdɔn ka k'olu seereya ka taa se sumansi kura minnu bɛ u bolo n'u yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka ba don kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔw la. Musa Fɔnbani Sanba Tarawele Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la olu taara baara seereya. Société Générale de Business Agricole SOGEBA ka baara bɛnbɛ Mali cikɛlaw ka dɔndaw ka wuriyali mɔ sɛnɛ baara la ni fɛɛrɛ kuraw bilali ye senga cikɛlaw bi nafaba sɔrɔ fɛɛrɛw minnu na o dɔ ye k'u ka dɔndaw ka wuriya sɛnɛfɛn minnu bɛ se sɛnɛ ka sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ma dadigi kɛ u la o fɛnɛ na ani baara ɲɛdɔnma ŋanaw de bɛ jɛ la ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ sɛnɛ bina k'u kan. Société Générale de Business Agricole SOGEBA ka daw yɛlɛli min kɛra sikɔrɔ kɔnɔ ni o bɛ Sanankɔrɔba commune rurale la a dabɔ kun ye hali bi u ka baarakɛtaw bɛ se si dɔ togodalamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sumansi kolokololen. Mɔgɔ o mɔgɔ wulila ka sense kɛnɛ in kan yan an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka sikɔrɔ dugutigi fo k'a yira aw la aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ mun bɛ kuma la vraiment ne ye nisɔndiya balanaba de sɔrɔ n ka commune kɔnɔ yan bi. Sabu an ye commune rurale de ye an ka baara fanba ye sɛnɛ hali n'an bɛ baara wɛrɛw kɛ 80% kɔni ye sɛnɛ
donc ni ala ye an garsɛgɛ don ni ɲɔgɔn société la ayiwa a ka point de vente bɛ sanangɔrɔba dugu kɔnɔ a ka champ d'expérimentation dɔ bɛ à 3 km de sanangɔrɔba ne hakili la o kan ka dɔ fara ne ka commune denw ka sɔrɔ ni u ka faamuya kan i comme dugutigi ka ciden y'a fɔ cogo min na an kɔni an ye nin baara in daminɛ yan nɔ an bɛ hectare 7 de kan kaba ni sɔ donc an ko n k'an bɛna ɲinɛ k'a daminɛ ni hectare 7 in ye nka baara wɛrɛw bolodalen b'an bolo hectare 50 kan bon yanni k'i kɛ fɛn kan ten tɔ a ka kan i k'a daminɛ n'an ko phase pilote ye donc nin y'o de ye tan tɔ kɛnɛ tari 7 fɛnsɛ o de labaara la sumanji tilala maɲɔ ni dɔw ko kaba kabatelin dɔw ko beriko a danni n'a dundayɔrɔ cɛ tile 70 ka taa se tile 75 mɔ tigasi min fɛnɛ bɛ wele ko ɲɛtaa tiga o ye tile 80 ka taa se tile 90 mɔ maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u ɲɛsin bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛni mɔ baara taabolo ɲuman na u y'u ka nisɔndiya jira ni mɔgɔ wele zone porte ouverte la f'i ka fɛn dɔ yir'u la u bɛ se ka taa mun fɔ so k'a fɔ ko ne taara nin yɔrɔ la n ye nin lajɛ a ye nimisi wasa donc nimisi wasa fɔlɔ ye mun ye o ye variété mun o bɛ kan ka variété mun si kɔlɔkɔlɔ o ye variété bricot ye o ye an ka den lamɔni an y'a tɔgɔ da mɔgɔ a diyara mɔgɔ ye donc olu bɛ kan ka a jɛnsɛn na bricot in ale ka ɲi a ka ɲi kosɛbɛ ka da ko caman kan sɔrɔ yɔrɔ la a bɛ caman bɛ sɔrɔ a la i bɛ caman sɔrɔ hectare caman na hectare kelen na o tɛ sɔrɔ si façon wɛrɛw la o bɔlen kɔfɛ ale ye fɛn min ye variété min ye ale bɛ fɛn caman bɛ kun a la jiko dɛsɛw b'o la fɛn caman bɛ yen nɔ minnu bɛ changement climatique kan ale b'o olu bɛɛ kun foro tari 7 tiga ni kaba sɛnɛnen kɔfɛ société générale de business agricole SOGEBA a ka baara dɔ fɛnɛ ye kamamafɛn marali ye bari sabu ka d'a kan o bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bɛ togodalamaw dɛmɛni mɔ an taara u ka kamamafɛnw yɔrɔ la i y'a fɔ cogo min na an y'a ye u bɛ ka kamidenninw u bɛ k'olu lamara ani kamamafɛn caman b'a la donc nin bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka dun ka fa sabati jamana kɔnɔna la mais an ye activité kura de lancé n'o ye ka si kolokolo an yɛrɛ ye bon c'est vrai an ni service technique n'o ye gouvernement ka représentant ye an ye baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que si kolokolo tɛ baara ye k'i bɛ don a la ten ale ni suman sɛnɛ tɛ kelen ye sariya dɔw bɛ yen f'i k'olu labato a ɲɛ ka misɛn dɔɔni pour que i ka si baara mana ban a ka se ka certifier ka yamaruya sɛbɛn d'i ma k'i ka feere ko si don donc an ye dayɛlɛ bi minnu bɛ si kolokolo kɛ olu caman nana service technique mɔgɔw fɛnɛ n'o ye gouvernement ka représentant ye olu fɛnɛ nana ani producteurs minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛ kɛ n'u bɛ si ninnu utiliser olu fɛnɛ caman bɛ yan an nana yaala ka don foro kɔnɔnaw la bɛɛ ka yɔrɔ lajɛ bɛɛ ka produits lajɛ minnu ɲɛna u k'olu fɔ nka fiɲɛ minnu fɛnɛ yera la ani olu bɛ améliorer cogo min na u k'olu fɛnɛ fɔ parce que bi an ye nin kɛ hectare 7 kan nka san wɛrɛ ni ala sɔnna a ma an bɛ labɛnw na mun b'a to an bɛ se ka kɛ hectare 50 ɲɔgɔnna kan an ka jamana ɲɛmaw kɛmɛ k'u bolomada yɔrɔ kɛ sɛnɛ de ye ka se ka Mali jamana bɔ nɔgɔ la o de kosɔn Mali jamana ɲɛmaw ye a lajɛ nafolo min bɛ don jamana dafɛ sa kɔnɔ ni u k'a ma ko budget kɛmɛ sarala 15 bɛɛ lajɛlen ta mɛ k'o bila togodalamaw ka bolo kan o tɛmɛnen kɔfɛ baara bolodalen wɛrɛw fɛnɛ bɛ jamana ɲɛmaw bolo ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw dɛmɛni fɛnɛ mɔ sinon gouvernement ka laɲini ye mun ye vraiment dun ka fa bɛ se ka sabati cogoya min na o laɲini kɔnɔna la baara caman de bolodalen bɛ nin san 5 kɔrɔ in nata la o baara ninnu na gouvernement kelen bɛ ka jateminɛ kɛ ka jitɔn wɛrɛw dilan n'a bɛ fɔ o ma aménagement hydro-agricole hectare 70,000 o de kan ka kɛ en tout cas nin san 5 in kɔnɔna la o kɔfɛ an bɛ fɛ k'an fanga digi bayɛlɛmali kan parce que an ye a bɛ san caman bɔ gouvernement bɛ ka engrais subventionné ayiwa pour que dɔ bɛ se ka fara sɔrɔ kan ayiwa ne sɔrɔ kɛra fo ka bayɛlɛma pour que dɔ bɛ se ka sɔrɔ kɛ hali sisan bayɛlɛmali bɛ kɛ sababu ye ayiwa baaraw bɛ sɔrɔ k'a di jeunes ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin daw yɛlɛli min kɛra société générale de business agricole SOGEBA fɛ ni nin y'a ta ko fɔlɔ ye a bɛ to senna san o san SOGEBA a n'a mɔnɔ kura bɔ walasa dun ka fa ka sabati an ka jamana kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ togodalamaw kɛmɛ k'u bolomada yɔrɔ k'a ye farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ coupe d'Afrique des nations san 2019 n'a bɛna boloda Cameroun jamana kɔnɔ a phase éliminatoire tilenna kɛnɛ kɔnɔ fɛn min ye an ka jamana Mali ye ale ni Burundi olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni tarata octobre kalo tile 16 dolanci don mun sebaya nafa ka bon fan fila bɛɛ lajɛlen kan o kama Yusufu Kulubali CHERIFLA Jabaraniso tɔgɔ la
ale ye jateminɛ dɔw ka dolanci kan an ka jɛ ka ɲɛmada ka sɔrɔlenw fɛ. Mali n'a ka dankan de tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Burundi jamana ye tulonkɛ min kun cɛla tɔn filaw ni ɲɔgɔn cɛ ni filaninbi ye fu ani fu ka kɛ ni tile sabanan sennadolanciw ye. O filaninbi bɛ kɛ Mohamed Magasuba ka filaninbi naaninan ye kabini a ye sennadolancikulu in ta n'a bɛ k'a labaara. Sennadolanci in senfɛ Mali tun bɛ se ka sebaaya sɔrɔ Zabo Adama Traoré sanga labanw la ale salola ni k'a dafiri dugu ma Abdoulaye Jabi cɛtumakɔrɔba senfɛ ale bɛ dolan fili ni ka taa kɛnɛ ma. Ne y'a sɔrɔ Burundi jamanadenw faaba kɔnɔ Bamakɔ o y'o ban ni ka dolan ci cogoya bɛɛ lajɛlen na. O fɛ yen Bujumbura min bolodalen don tarata don o laban bɛ bɔ de ni ka sennadolanci yɛrɛ fari de da. Zabo b'a lajɛ k'a fɔ u bɛ sebaaya kɛ o ka jamanadenw ɲɛkɔrɔ. O hakilina min filɛ nin ye ko fila don. A dɔw la a bɛ se ka daja Mali la i n'a fɔ a dɔw la a bɛ se ka da Guyana cogoya min na. N'o bɔra k'a fɔ k'o bɛ firi Mali kan cogoya dɔ la a ka ca la o ye kɛnɛbaw de t'o kɔ min bɛ kɛ sababu ye Mali bɛ se k'i sen da cogoya min na a ka se ka celu don o la. Degere karamɔgɔ Mohamed Magasuba fɔ minnu y'a jɛn sennadolanci ta in na sigi la a bɛ se k'o fara a boloda la. Zabu sennadolanci t'a la Mali cɛmancɛ la o kun cilen don o b'a yira k'a fɔ an ka cɛmancɛ cɛw o ma labaara kosɛbɛ sennadolanci in senfɛ. Sennadolanci bɛɛ lajɛlen bilala kamanyanfɛnw de kan. Falaye Sakɔ Amari Traoré o n'a ɲɔgɔnnaw ka wulikajɔw jate dɔ fana ye min ye min kɛra sababu ye ni Mali ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko la sennadolanci ta in na o de ye k'a fɔ anw ka kɔrɔnɛriw n'an ka kofɔranw a bɛɛ lajɛlen kɛla fiɲɛbere gansan ye. Zabu a si ma se ka kɛ taare ye. O cogoya kelen fana don an ka tibabaw a b'a fɔ minnu ma ko farapu Mali ma se ka ɲɛ sɔrɔ o si la. Mali denmisɛnnakaw o y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don o dalen bɛ a la sennadolanci ta la n'o ma se sɔrɔ o bɛna taa Bujumbura Burundi faaba kɔnɔ cogoya min na o ka se ka ɲɛ sɔrɔ sennadolanci in da fɛ. Burundi jamanadenw fana dalen don o yɛrɛ la. Zabu olu y'a yira k'a fɔ olu kun lanen don o ka filaninbi ɲini o ɲɛna o bolo u b'a taa lajɛ ni k'a se sɔrɔ o se min bɛ kɛ sababu ye ni k'o kɛ bakuruba in fɔlɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ kow ma yɛlɛma kosɛbɛ. Mali bɛ bakuruba in jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni kuru 7 ye kuru 2 danfara o de b'a ni Burundi cɛ. Zabu Burundi kuru 5 bɔ o bolo. Gabon o kɛlen bɛ k'i sen fa ka na ko in da fɛ. Zabu tile sabanan in da fɛ Gabon ye saba sɔrɔ Sudan du Sud ka 7 ani Kanangolo. O de b'a yira k'a fɔ tile 4nan ye a bɛ kɛ tile 4nan ye min bɛna kɛ sababu ye ni ka kow b'a yɛlɛma. A dɔ ye min ye wali kelen Gabon ka kun ninnu fila bɛɛ lajɛlen na wali kelen Burundi ka kɛ ɲɛmaa ye wali kelen Mali ka dɔ fara a ka ɲɛtaga kan. Siga tɛ min na tile 4nan in bɛ kɛ sababu ye ni ka kow dɔw yɛlɛma bakuruba in kɔnɔna na. O fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi taa walawalali ka ɲɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka sanga ni sigida ɲɛmayaso sigi kalataw ani marabolo ɲɛmayaso sigi kalataw ye minnu sigira senkan yen nɔ ka bɛn ni kari ye o jaabi kunfɔlɔw bɛ ka bɔ ka bin kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale indépendante dagayɔrɔ la kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale indépendante CEI babu sentigi kalata fila ninnu marabolo ɲɛmaa sigi ani sigida ɲɛmayaso sigi o jaabi fankelen fanba bɔra ka bin ale de fɛ ka bɛn kari tile mumɛ bɛɛ lajɛlen ma kumana min na kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale indépendante CEI babu sentigi bi jaabi ninnu bɔ ka bin o kɛra ka sanga ni waati ye waati minnu na ni nisɔngoyaw ani muɲugumaɲagaw sigira sen ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ barisabu ka da kan jirala fanga ɲini jɛkulu dɔw fɛ k'a fɔ ko namara ani yuruguyurugu kɛra kalata jaabi ninnu na nisɔngoya min sen fɛ u y'a jira k'a fɔ olu ma jɛni jaabi ninnu ye fanga ɲini jɛkulu PDCI ni o ye Henri Konan Bédié ka fanga ɲini jɛkulu ye olu kɔni bɛ ka siga kosɛbɛ u jɛɲɔgɔnkɔrɔ fanga ɲini jɛkulu la jamana fanga ɲini jɛkulu kɔni n'o ye jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini jɛkulu RHDP ye ni fadenya walankatalen don kosɛbɛ bi ni fanga ɲini jɛkulu fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Henri Konan Bédié ka fanga ɲini jɛkulu PDCI olu kɔni bɛ ka siga kosɛbɛ fanga ɲini jɛkulu RHDP la k'a fɔ ko ɲanguma ko jaabi minnu bɔlen filɛ nin ye k'a bin k'o namaralen na kɛ fanga ɲini jɛkulu RHDP fɛ o sigana bɛ fanga ɲini jɛkulu PDCI la bi kosɛbɛ barisabu ka da kan Côte d'Ivoire jamana ministre d'État Ahmed Bagayogo ni o kun kɔ dalen don Guillaume Soro kɔ la a bobo kɔnɔna na ministre d'État Ahmed Bagayogo de san sɔrɔ Kogodi kin fana kɔnɔ cɛbɔn Jean-Marc Yass o min kun kɔ dalen don Kogodi maire kɔ la Mathias Ngoa Jean-Marc Yass ye maire kɔrɔ ben ka sanga ni Buake kalata jaabi fana ye Nicolas Djibo ale de fana sigira a yɛrɛ nɔ la Buake marabolo ɲɛmaasigi kalata jaabiw kɔfɛ ale ni cɛbɔn min kun disi dalen bɛ ɲɔgɔn na o ye Joachine Jeje
kumana mina ni o kalata jaabi nunu be ka walawala kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale indépendante CEI fɛ Côte d'Ivoire jamana jabaranisoba sanfɛ ka bɛn ni kari ye o waati kelen in kɔnɔna na ɲuɲu ni ɲaɲa caman wulila fangaɲini jɛkuluw cɛbɔw nɔfɛmɔgɔw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la segela dugu kɔnɔ o min kɛra sababu ye ni ka cɛbɔw nɔfɛmɔgɔ fila bɔnɛ u niw na ka sanga ni fangaɲini jɛkulu tɔndenw ani lakana tigilamɔgɔw karili ye ɲɔgɔn na Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkinakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara fagali san 31 na de filɛ ɲina an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Thomas Sankara bɔnɛna a nin na ka bɛn ɔktɔburu kalo tile 15 de ma san 1987 waatiw k'a daminɛ o don ma fo ka n'a bila bi la Burkinakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara furumuso Mariam Sankara cɛsirilen don su ani tile walasa a cɛ fagacogo ka se ka sidɔn a fɛ kiri ka se ka tigɛ ni k'a cɛ fagabagaw ɲangi an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Mariam Sankara ni o ye Burkina jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara furumuso ye a si bɛ san 65 la ɲina hali n'o y'a sɔrɔ si bɛ ka birinti nka o n'a ta bɛɛ a tɛ ka sɛgɛn wa a ma ɲina hali bi a bɛ k'a laɲini cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na a furucɛ fagacogo kiri ka se ka tigɛ ka sanga ni Thomas Sankara ni san 31 na in ye Burkina Faso première dame kɔrɔ in a ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a ko paraɲɛ minnu kɛra ale cɛ ka fagaliko koɲa kiritigɛ kow la k'a daminɛ san 2015 la ka n'a bila bi la ko a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin o baaraw ma o tɛmɛnen kɔ k'a ka foli bi kɛ ka ɲɛsin Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ma ka d'a kan layidu minnu tara a fɛ ko ka ɲɛsin ale ma ko a bɛ ka o layidu ninnu dafa Thomas Sankara furumuso Mariam Sankara y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ka taama dɔ ye ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ma ko a kun y'a layidu talen ye k'a fɔ ko a cɛ fagaliko kiri ko ɲɛna ɲini a la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa a na se ka sidɔn ko tiɲɛna ko layidu minnu tara Faransi jamanakuntigi fɛ ko baaraw bɛ sen na ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko min bi ko jɛkulu dɔ sigira senkan Faransi ka juge dɔ sigi o ɲɛmaya la Thomas Sankara ka fagaliko kiri kun kan o dantigɛli min kɛra Burkinakaw ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Thomas Sankara furumuso Mariam Sankara fɛ ka bɛn ɔktɔburu kalo tile 14 ma o bɔra ka jira diɲɛma la ka bɛn ɔktɔburu kalo tile 14 ma Mariam Sankara y'a jira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ paraɲɛ dɔ kɔni kɛlen don ka ɲɛsin ale furucɛ ka sayaliko kiritigɛliko ma nka ko n'a ta bɛɛ ko ale kɔni sigilen don don o don wa pereselen koyi ka kiritigɛ don in makɔnɔ a n'ale furucɛ fagabagaw ka ɲangili don ko a kɔrɔtɔlen b'a la k'o don makɔnɔ kosɛbɛ Mauritanie fabala Nouakchott farafina cɛnjɛ ka jamana 5 ka kɛlɛbolo G5 Sahel ka kalanbulon dɔ nun donna Mauritanie jamana kɔnɔ walasa ka se ka farafina cɛnjɛ ka jamana 5 ka kɛlɛbolo G5 Sahel ka lakana tigilamɔgɔw ka dɔnniw kanguruya ka ɲɛsin u ka lakana sabatili baaraw ma a ka ca finitigila ka kalanden 40 ye minnu ni olu donnen filɛ nin dɔnni kanguruyali kalan in na Mauritanie fabala Nouakchott an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o sorasilaka nunu u bɔra G5 Sahel kɛlɛbolo jamana 5 kelen-kelennaw de kɔnɔ ni na ɲɔgɔn sɔrɔ Mauritanie fabala Nouakchott ka bɛn tɛnɛndon ɔktɔburu kalo tile 15 ma walasa ka na kalan kɛ ka n'u ka dɔnniw kanguruya kalo 9 kɔnɔ ka ɲɛsin kɛlɛ fɛɛrɛ ani kɛlɛ ɲɛdɔn ma farafina cɛnjɛ ka jamana 5 G5 Sahel kɛlɛbolo in a ka sorasilaka minnu ni olu ka dɔnniw bɛna kanguruya o kalanbulon in sigira senkan jamanaw fɛ jamana minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔ an ma ladɔnniya k'a fɔ G5 Sahel kɛlɛbolo ka nin kalanbulon in a hakilina bɔra Mauritanie jamana de la G5 Sahel tɔnden jamana tɔw ka dɛmɛ kɔnɔ wa nin de bɛna kɛ kalanbulonba fɔlɔ ye ka ɲɛsin G5 Sahel kɛlɛbolo ma wa kalanbulon in ɲɛmɔgɔya bɛ Mauritanie jamana kɔnɔden dɔ de bolo n'o ye général de brigade Brahim Valier G5 Sahel kɛlɛbolo ka nin kalanbulon in a kɔkɔrɔma donnen de kɛlɛbolo in jamanaw minisiriw fɛ minisiri minnu ni olu ka cɛw bɛnnen don u ka jamanaw ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama musaka min ni o donna baara in dangɛnɛmayali da fɛ o bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 1 na k'a daminɛ ntɛnɛndon ɔktɔburu kalo tile 15 la sorasilaka ninnu ka kalan dabɔra baara sɛbɛ yɛrɛ de bɛna da don sorasilaka maa 37 ninnu fɛ minnu bɔra G5 Sahel kɛlɛbolo tɔnden jamanaw kɔnɔ ka na fara ɲɔgɔn kan Mauritanie fabala Nouakchott dɔɔni kanguruyali kadara kɔnɔ wa o sorasilaka 37 ninnu olu de bɛna kɛ kalanden bɔli kun fɔlɔw ye minnu ka dɔɔni kanguruya la G5 Sahel kɛlɛbolo fɛ o sorasilaka cɛ kelen-kelen bolo b'u ka caw la u ka jamanaw kɔnɔ a ka ca san 15 wali kelen san 20 ye hali n'o y'a sɔrɔ o baara ɲɛdɔnw b'u la u ka jamanaw kɔnɔ o n'a ta bɛɛ kalan wɛrɛ de bɛna fara u ka kalanw kan walasa G5 Sahel kɛlɛbolo yɛrɛ sigira laɲini min kama o bɛ se ka sabati cogo min
Nigeria jamana kono Nigeria jamana kuntigi Muhammadu Buhari a ye fɛɛrɛ kura dɔw sigi sen kan walasa ka se ka yurugu ani dungo juguya kɛlɛ ka bɔ Nigeria kono. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ o fɛɛrɛ kura ninnu bɛna dabali kalo 4 ka kɔn jamana ɲɛmaasigi kalata ɲɛ. Nigeria ma ɲɛmaw la a ka ca mɔgɔ 50 ye sɔmi kɛlen don minnu na k'a fɔ u nɔ yelen don dungo juguya ani yurugu walewaw la. Olu kɔni tɔgɔw bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna ni ka kɛ gafe kelen ye sigana talen don ka ɲɛsin u ma wa jateminɛ ni kɔlɔsi o baaraw bɛ senna ka ɲɛsin o mɔgɔ 50 kofɔlen ninnu ma. Ka sanga ni kunnafoni dɔ ye min bɔra jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ la sigana talen don ka ɲɛsin o mɔgɔ minnu ma k'a fɔ u nɔ yelen don dungo juguya ani yurugu waleyaw la. A tɛna daga u ye u k'a fɔ k'u bɛ dugutaga ta ni ka bɔ jamana dafɛ ka ni sɛgɛsɛgɛli baara ninnu to senna. O mɔgɔ 50 hakɛya minnu ni sigana talen don ka ɲɛsin u ma k'a fɔ u nɔ yelen don yurugu waleya la olu kɔni tɔgɔ ma bɔ ka bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen ye fɔlɔ. Nga danganiya kɔni kelen don a la k'a fɔ Nigeria jamana ma ɲɛmaw yɛrɛ de don minnu caman bɛ sɔn ka ye Nigeria fanga sinamatɔn jɛkulu kɔnɔ. Ni kɔni ye fɛɛrɛ kura de sigilen Nigeria jamana ɲɛma Muhammadu Buhari fɛ walasa ka se ka yurugu ani dungo juguya kɛlɛ hali n'o y'a sɔrɔ a sɛgɛsɛgɛli ani a kiiri bɛna kuntagalajan sɔrɔ. Sigana talen don ka ɲɛsin fanga sinamatɔn jɛkulu mɔgɔ minnu ma k'a fɔ u nɔ bɛ sɔn ka ye nin dungo juguya in na olu dɔw lapasabaw y'a jira k'a fɔ k'u b'a laɲini sani kiiri tigɛli kɔni cɛ k'u ka kiliyanw ka se ka u munumunu u yɛrɛw sagow la. Nga kunnafoni minnu sɔrɔla ka bɔ Nigeria jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ la olu kɔni b'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ani dabaliw bɛɛ lajɛlen de sigira sen kan ka ban jamana ma ɲɛmaw fɛ ko sigana talen don ka ɲɛsin mɔgɔ 50 minnu ma k'a fɔ kɔni ko olu bɛna u munumunu u sagow la wali kelen ka dugutaa minɛn ta ka sɔrɔ tilama kɛ u la kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'o kɔni kuma t'a la wa ko fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen de sigilen don sen kan walasa ka se k'u kɔlɔsi u kana se ka porogoto ni k'u yɛrɛ ɲini. An bɛ to Nigeria jamana kɔnɔ hali bi daminɛna Nigeria taji marayɔrɔ dɔ la ka sanga ni zon dɔw ka wuli ka jɔ ye minnu ni olu kun b'a fɛ ni ka taji de suɲɛ min kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 30 bɔ ɲɔgɔnko bɔnɛ u niw na Nigeria jamana kɔnɔ ka taa ni woroduguyanfan ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waleya in kɛra ka bɛn sibiri don de ma. Kunnafoni sɔrɔlenw bɔra k'a bin Nigeria jamana ma ɲɛmaw de fɛ. A kɛra dugu min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ko a ma ko Aba. Duguni dɔ don min ni Harcourt port cɛ bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 50 la. Mɔgɔ 30 minnu ni olu bɔnɛna u niw na ka sanga ni tan mɛnɛni ye taji marayɔrɔ in na. Kumana min na ni wele bɛ bila lakana tigilamɔgɔw ma o y'a sɔrɔ ka ban tasuma ye olu bɛɛ lajɛlen jeni fo k'a ban. O mɔgɔ 30 su yelen kɔfɛ mɔgɔ caman wɛrɛ olu jogina kosɛbɛ minnu ni dɔw cɛra gara la ni ka taa n'u ye lapitanisow la. Kasara min filɛ nin ye ni ka taji marayɔrɔ in sɔrɔ a yirala jamana ma ɲɛmaw fɛ k'a fɔ ko siga t'a la kɔni ko taji suɲɛnaw de kɛra nin kasara in sababu ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kasara in kɛra taji bɔyɔrɔ min na farafina jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o soba de ye taji bɔyɔrɔ fɔlɔ ye wa ni san laban ninnu kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na suɲɛnikɛlaw ani maa ŋaniya jugutigiw u bɛ wuli ka jɔ ta ka ɲɛsin nin taji bɔyɔrɔ ninnu ma a kɛ o kɛ a tɛ kɛ kasaradenni ye bawo mɔgɔ camanw de bɛ bɔnɛ u niw na sanga ni waati bɛɛ nin san laban in kɔnɔna na taji bɔyɔrɔ ninnu na. Shirifula duba ni alisilamɛya dɛmɛtɔ anisaru bɛɛ lajɛlen ni dusukun kamikamilen don bari sabula ka da ka fɛn min ye Layi Masire Danbele ye ale ye maa fɔlɔfɔlɔ dɔw ye maa minnu tugura an karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Ousmane Madani Haidara kɔ ala ka diinɛ dɛmɛli sira kan ala ye o cɛba in de ka kalifa minɛ ala ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen Octobre kalo tile 13 a ka janaja baaraw sigira ka bɛn ni kari ye Octobre kalo tile 14 Layi Masire Danbele a fatura ka sito san 70 ani san 2 de la a taara ka muso 3 de to a kɔ ani den 15 n'o bɛ cɛman 8 ani musoman 7 ma Mukutari Bagayogo ni Baba Keita olu ka sɔrɔlenw don. Layi Masire Danbele Seyid Sharif Ousmane Madani Haidara selila a kan ni ka fara jamiyatu ansardin tɔnden caman kan Sherifila misiri kɔnɔ Bangoni Jaginɛbugu la u sɔrɔla k'a sɛnsɛn k'a ka dayɔrɔ laban sɛgɛrɛ Kalabankura kaburu dɔ la. Layi Masire Danbele mɔgɔ kunfɔlɔ minnu gɛrɛla Sherif Ousmane Madani Haidara la Bamakɔ ka fara a kan walasa silamɛya diinɛ baara u bɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn bolo cogo min ale bɛ o cɛw la. A ka sukanseli o alimamiya kɛra an karamɔgɔ fɛ Seyid Sharif Ousmane Madani Haidara ni ka sɔrɔ ka taa da ka dayɔrɔ laban na Kalabankura kaburu don. Layi Masire y'a ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogo minnu na a dɔnbalajɛw ka fɔ la maa tun don min tun kunbɛn ni a yɛrɛ ye wa cɛsiribaga tun don Alakira n'a so dingɛw nɔfɛ silamɛya diinɛ baarali la. A ma saliya o la don kelen. Ne ni Masire y'a ɲɔgɔn dɔn Ala de kama an y'a baara in daminɛ a fana kabini Abdulaziz Jire bɛna ka bɔ Segu ne ni Masire y'a baara daminɛ mɔgɔ taw fana ka n'a daminɛ juma su ni kari su u bɛ waajuli kɛ ne ni Masire bɛ ɲɔgɔn fɛ
aya an kɔni tora ten fɔ karamɔgɔ nana Bamakɔ yan karamɔgɔ nana Bamakɔ yana ka sigi arajo la don la ni masire taara wajuli la o wajuli ma bɔ Bamakɔ juma misiri kɔrɔ la an segintɔ ko an bɛ taa so an nana karamɔgɔ sɔrɔ mamefin ka da la tɛnɛmuso in fɛ wajuli la o kumana wajuli bilalen kalimaw k'u bɛ mobili ɲini mobili ma sɔrɔ mobili ma sɔrɔ a y'a sɔrɔ su janbara o don a kɔrɔkɛ Yakuba b'o de fɛ an dala furancɛri kɔfɛ an kɛra la k'a ɲininka n ko kasɛti dɔ b'an bolo n ko bani kasɛti n ko ne bɔra kan bɔra a ko ale don ne ni masiri y'a fana la anw ɲa ani kɔrɔkɛ in ta n'o ye Yakuba ye min bɛ baara kɛ bange la masiri yɛrɛ ko ne ma don dɔ la ko ne de y'a karamɔgɔ ta ko ale ya balimakɛ in ta an taar'u bila an dala kɔrɔkɛ ka so o san 30 ni ne kunkolo ma sɛn san 34 dafara anw ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo ala baara in na a man ko fɔ arajo la o don dɛ diɲɛ min karamɔgɔ kuma k'a ta arajo la ne ka layi masiri karamɔgɔ fana la don min n'a b'a fɛ ka wajuli gɛlɛn kɛ a b'aw layi masiri tɛti y'a fana la n'o ye maa to tɛti a jɔsi k'a jɛ dɛ ko sinɔ ta an bɛna kuma ala ka kuma minnu kan ko i lɔ bɛɛ ka ɲɛ dɛ an yɛrɛ sababu komite ansardin tɔndenw de anw tugura u kɔ olu mɔgɔ 4 de ye sababugu tɔn daminɛ olu de ye komite créé sababugu ale masiri Dambele Barayi Jalo Ɲama Solo ani alama hinɛna Abuwa Kulubali la o fana banna donc o mɔgɔ 3 min ye komite in créé mɔgɔ filanan de bannen filɛ donc ne bɛ min fɔ masiri la depuis n y'a dɔn don min n y'a dɔn ni silamɛya cɛsiri mɔgɔ min ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ feere ala ma ka tugu Sheriff Ousmane Madani Haidara kɔ an tɛ siga o kɔni ka silamɛya ko foyi la bon a fana sara o sira de kan ne y'a ye ne bɔra an ka village la ne nana sɔrɔ Bamakɔ yan donc a bɛ Haidara de nɔfɛ taama in na donc fo ka n'a bila bi la n de y'a ye o de la ne ma ye baara foyi la n'ala ko baara de tɛ donc ne bɛ se ka fɛn fɛn nɔ masiri la o ye Haidara nɔfɛ taama dɔrɔn ala ko dɔrɔn ne bila ka taa Makan ka masiri bila ka taa ne ni masiri y'a fana la kabini an bɛ sugu de la an ye ɲɔgɔn dɔn ale tun bɛ dɔ de bolo bitigi feere la a san caman kɛ daba naani na minnu y'a sɔrɔ daba naani misiri la masiri kɔni ala ka jɔn ye 20 t'a kun dɛ nka ala ko kɔni a m'o falen foyi la ayi ala ko a fana la ne ni masiri y'a ɲɔgɔn dɔn san 30 ani 4 kɔnɔ fɔ ni masiri bɛ ka defo sɔrɔ a dara ka bakɔrɔba la ko ne ma defo sɔrɔ a la masiri wulila ne nɔfɛ fɔ Maribugu ka bɔ yan ka taa an fɛ i b'a jateminɛ kilo 100 ani kilo 90 an taara moto de la o don ne y'a ta an fila bɛ ɲɔgɔn fɛ kana tamanin taa ninnu daminɛ a fana la an bɛ taa tamanin ka ne fɔlɔ 1 de tun bɛ taa kana kɛ jama ka taali ye taali tɛ fɔ masiri kɔ n'o ka miniji dɔgɔyara an b'o kaburu dɔ ne nana ka na Haidara ka bakɔrɔba ɲininka o la masiri ko a fana la bi m'an bila bɔ ka bin na masiri y'a 2 sɔrɔ jamakulu minnu bɔra kira nɔfɛ Makan ka na Madina an k'olu ma muhajiruna ne ni masiri tun b'o la an b'o jalamugu meleke karamɔgɔ kɔni n'ani anw ye tiɲɛ minɛ a fana la an bɔra muhajiruna na ka kɛ ansari tɔnden ye ne bɛ min fɔ masiri ko la san 30 ani 4 kɔnɔ cɛ caman y'a den wolo ka o denw yɛrɛ y'a musow furu an bɛɛ ɲɔgɔn fɛ masire kɔni ma tɔ to bakɔrɔba ye koyi layi masire Dambele fatura ka si to san 72 la muso 3 den 15 cɛman 8 musoman 7 ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ni ka gafarili kɛ a ye ami yarabi o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka kɛ ni kunbɛn ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ